tɛgɛlan dolanci min bɛ ni an ko ale ma ko handball ale ye ligi kura sɔrɔ ni o ye Ligue de Bamako ye kunu u y'u ka ɲɔgɔnda fɔlɔ u y'u boloda ɲɔgɔnda in kɛnɛ kan min ye COL musow ani USFASI musow olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka dolanci tɛmɛnen kɔfɛ min ye Misabugu COM musow ani Mande musow olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ min ye Kati cɛw ani Misabugu cɛw olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in bɛɛ kuncɛlen kɔ min ye commune de handball président ye ale ye kuma ta an ka jɛ ka o lamɛn. Ne ye Elhaji Mohamed Sako ni sojɔlen don kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ ye commune de den ye ne ye commune de den ye ne welewelekan min se commune de den bɛɛ ma bi an bɛ lajɛ min na yan n'o ye commune de handball tun sunɔgɔra ala y'a kɛ an balima ɲumanw an kɔrɔw dɔw bɛ yen olu ye handball kɛ ka tɛmɛ olu sera an ma ko commune de farikolo ɲɛnajɛ caman bɛ ka sa o tun ye barade fɛrɛw ni volew ye ani handball ani balontan minnu bɛ kɛ quartier kɔnɔ nko ni ala sɔnna ma an se min ye an b'an jija k'o kɛ secteur in bɛɛ la dɔɔni dɔɔni samedi tɛmɛnen o tun ye D3 ye Ligue D3 commune 2 district de Bamako o ye club 20 ye olu fana tun dɛsɛra ka compétit salon ɲina ni ala sɔnna ma an ye équipement sportif d'u ma o kɛra samedi tɛmɛnen an ka société Sac Holding siège la bi o ye Ligue 2 du district handball ye o fana daminɛna bi ligue mɔgɔw sera ma an sera k'an jija k'an se kɛ olu fana ye pour que handball bɛ se ka kunu cogoya min na an nana bi u ye premier match kɛ an ye remise de maillot ni baw ni jɔw ni fɛnw kɛ ani fɛn misɛnnin caman content fɔlɔfɔlɔ o bɛ ne ni n jɛɲɔgɔnw ye n'o ye ne ni n baarakɛɲɔgɔn faralen ɲɔgɔn kan société Sac Holding tɔgɔ la mais bi an bɛ yan fana an ka mouvement jamana tɔgɔ la mouvement jamana kanu ni i y'a mɛn ko mouvement jamana kanu bi jamana i bɛ jamana min kɔnɔ i b'ale de fɔlɔ kanu commune 2 fana bɛ jamana de kɔnɔ o de la an b'a daminɛ an ka jamana ba in na n'o ye Mali ye ka Mali bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn bi an bɛ lahala min na an bɛ commune 2 n'o sigida 2nan ye a handball kɛnɛ kan a daminɛna bi an ye dɛmɛ min se u ma u ko k'u content na n ye layidu min d'u ma ni ala sɔnna a ma nin ka kɛ daminɛ ye nin kana kɛ laban ye an ka jija halisa commune 2 maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana in fan o fan bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka jija an ka commune kɛra fɔlɔ ye Bamakɔ ya commune fɔlɔ ye n'o ye commune 2 ye Bamakɔ tu tigɛbaga bɛ anw de bara yan n'o ye Ɲare ni Turew ye ani Darabew ye donc bi an ka jija halisa an minnu ye fɔlɔ ye an kana ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ bɛɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ an kana mɔgɔ ladege bɛɛ ka anw ladege o de la wula in na anw bɛ yan commune 2 kɛnɛ kan yan mouvement jamana fana kanu ka kɛnɛ kan o de ye wulada in ka taa ye. Folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maa minnu bɔra ma n'i bɛ mɔgɔw labɔ i bɛ jija i yɛrɛ fɔlɔ ka bɔ ne bɔra ni jɛɲɔgɔnw ni baarakɛɲɔgɔnw société Sac Holding mɔgɔw bɛ yan mouvement jamana kanu mɔgɔw bɛ yan u bɔra Bamakɔ fan bɛɛ ka se yan bi ka na an dɛmɛ an ka ɲɛnajɛ in na d'i ma n'i bɛ mɔgɔw labɔ i bɛ bɔli daminɛ i yɛrɛ ka so la ne ni n ka denmisɛnninw bɔra ka na yan n denmuso bɛ yan ani n denkɛ labanw ni n ka denmisɛnnin labanw ye n'olu nana yan u kɔrɔw ma yan lasɔrɔ olu bɛ balontan na bi olu ma se ka na yan anw yɛrɛ délai kɛra ka na ni n ka denmisɛnninw bɛ yan n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija ka weleli kɛ ka se sigida 2nan maaw a kana kɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ye u k'u jija u ka wuli sigida u ko sanuya n'u sigida sanuya u ka mɔgɔw sensibiliser halisa denmisɛnninw ka wuli ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o la ni ala sɔnna ma kɛnɛya bɛ na farisogo la u ka yɔrɔw sanuya n'o kɛra kɛnɛya bɛ na sigidaw la u ka ɲɔgɔn bonya u ka jamana ɲɛmɔgɔw bonya u ka jamana kɔnɔdenw bonya u yɛrɛ ka ɲɔgɔn fana bonya n'o kɛra jamana in tun ye fɔlɔ ye don n'a tɛmɛnenw na bi fana jamana in bɛ taa ɲɛ sɔrɔ ni ala sɔnna ma n'an ma da ɲɔgɔn na foyi tɛ se ka kɛ an ka da ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn bonya n'o kɛra jamana bɛ yiriwa anw yɛrɛ bɛ yiriwa wula in na min tun bɛ fɛ k'o fɔ aw ye ka welewelekan se aw yɛrɛ minnu ma aw minnu ye kunnafoni dibagaw ye ni aw tɛ foyi tɛ se ka kɛ aw de bɛ kunnafoni jɛnsɛn n'o kɛra adamadenw bɛ keleya commune kɔnɔ
Bamakɔ kɔnɔ Mali fan bɛɛ pour que ka se ka farikolo ɲɛnajɛ sankɔrɔta ka sanuya sankɔrɔta bi ni aw bɔra yan a ye welekan se aw tɔw ma minnu bɛ jamana kɔnɔ yan minnu bɛ jamana kɔ kan u ka wuli u k'u wasa don jamana in na n'u y'u wasa don jamana in na mouvement kura min bɛ yen sisan n'o tɔgɔ ko jamana kanu foyi tɛ jamana kanu bɔ bɛɛ ka wuli ka jamana kanu sɛgɛrɛ jamana kanu siège bɛ 15 ans Bamakɔ yan o ye commune de fana ye sigida 2nan an k'an jija an ka wuli an ka jamana kanu dayɛlɛlen don bɛɛ ye an ka wuli ka jamana kanu sankɔrɔta n'o kɛra adamadenw bɛ sankɔrɔta jamana yɛrɛ bɛ sankɔrɔta a kɛtɔ b'a kan salala Muhamadu